Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi bakurubaw la bakuruba kelen don ka sanga Mali ni Algérie cɛla kow ye min ye marsikalo tile 31 ka taa avril kalo tile fɔlɔ la Algérie kaw o kɛra sababu ka Mali ka sana pankuru min labin ka sangaw masa malidenw caman bɛ minnu y'u ka dusumakasa yira o conseil islamique b'o la CNZ b'o la ani ka fara segukaw kan n balimaw sɔni ninnu bɛna walawala aw ye Kanta Media don kibaru kan. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye. An minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta lajɛ a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen tunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. Ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛw ka jɛrɛ tɔnba o conseil islamique sibiri u ye lajɛ kɛ lajɛ min ye tali kɛ kunnafoni di kan ka kɔn k'a fɔ Algérikaw u ye dankari min kɛ Mali finitigilakaw u ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnna an ka duruni min bɛ yen n'u y'a bɔ k'a bin marsikalo tile 31 ni ka taa tile fɔlɔ la avril kalo ale kɔnɔna na o conseil islamique a ye kunnafoni di min kɛ Musa Ba ale y'a bayɛlɛma bamanankan na. Mali alisilamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique ye nin lajɛ in sigi u bɛɛ bɛn'a kan ka Algérie ka kɛwale in sɛbɛkɔrɔ kɔn ni k'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya ka ɲɛsin faso ma. O conseil islamique o waleya in a b'a kɔncogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen na wa a b'a yira diɲɛ la k'a fɔ Mali faamaw a b'u kɔ a b'u dɛmɛ a b'u jukɔrɔmatintin Algérie ka nin wale jugu min n'a taara ka Mali sɛgɛrɛ. U ye Algérie jamana hakili jigin Mali ka badenya dɛmɛ na u ye don tɛmɛnenw na ka wele bila u ma k'u kana jatigɛ wale kɔkɔrɔ don habada. O conseil islamique a bɛ Algérie hakili jigin k'a fɔ nin wagati in na diɲɛ kɔnɔ farafina kɔnɔ ani Mali kɛrɛfɛ jamanaw olu bɛɛ lajɛlen y'a sabati k'a fɔ min ye terrorisiya dɛmɛli ye ka terrorisiya jukɔrɔmatintin ani ka terrorisiya wara Sahel jamana kɔnɔ k'a fɔ o ɲɛmaya o bɛ Algérie bolo a b'a ɲini Algérie fɛ Algérie kana ɲina ale Mali a ye giringajɔ ani wulikajɔ min kɛ walasa ka Algérie dɛmɛ a k'a ka indépendance sɔrɔ bonya ani basigi kɔnɔ n'o kɛra sababu ye bi ka Algérie lafiya Algérie kana ɲina o kɔ a b'a ɲini Algérie fɛ Algérie ka fara Mali kan ka Mali dɛmɛ ka terrorisiw kɛlɛ ka Mali dɛmɛ ka terrorisiw gɛn ka bɔ Mali ka frontière kɔnɔna la walasa basigi kelenya o bɛ se ka sabati Mali ani Algérie ka frontière la ani Saheli jamanaw kɔnɔna la. O conseil islamique a b'a ɲini Mali faamaw ani Algérie faamaw badenya sira min tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ u k'u jija o ka se ka sabati o ka jɛya u bolo dilen ɲɔgɔn ma walasa bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati an ka frontière ani an ka jamanadenw ani ɲɔgɔn cɛ. Kɛnɛ in wulila ni dubabuta ye ka ɲɛsin faso Maliba ma. Min ye Mali sinfinnakaw ka jɛkuluba CNJ olu fana y'u ka lajɛba kɛ CCB kɔnɔna na ka taa yira diɲɛma la k'a fɔ Algérikaw u ye dankari min kɛ Mali ka finitigilakaw ka baara la o kɛnɛ kan Musa Jara ale bɛ ɲɛfɔlikaw la. K'a daminɛ CCB 1000 sigiyɔrɔ so kɔnɔna na jama sigira ka sigiyɔrɔ fa ka maaw jɔ fa bɛɛ ka se CCB kɔnɔna fo ka se a dalala ma jama bɔra ka caya ka nin bɛɛ lajɛlen fa tewu
Mali de cɛ ani muso minnu ni dakurunya kelen de tun bɛ a bɛɛ da ka kɛɲɛ ni Alizeri jamana ye waliya min ta ka Mali sɛgɛrɛ. Jama minnu tun bɛ ni kɛnɛ in kan olu ka fɔla maa tɛ nin kɛ i teri la ani fana ko nin ye waliya min bɛ dankari Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la ko malidenw tɛna sɔn min ma nka ka fara o kan ko Mali den bɛɛ bɛ Mali jamana ɲɛmaaw kɔkɔrɔ ka u dɛmɛ u ka hakilina talenw na ka ɲɛsin jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni ma. An bɔra n'o wuladen na ka n'a yira Alizeriyaw na an n'u ye kelen de ye an de la k'u dɛmɛ ka tɛmɛ nka tila k'an ka dɛmɛ yira an ka finitigilakaw la n'o y'an ka armée ye ka yira u la k'a fɔ ko an b'u kɔ ka tila k'a yira an ka cɛmancɛ fanga gouvernement fana la k'an b'u kɔ. Aw nana yan pour que an bɛ se ka anw ka gouvernement soutenir et en même temps k'a fɔ vraiment l'agression que les pays de l'AES ont subi vraiment anw t'a fɛ quoi. An nana an ka dusumakisa yira ka sabu kɛ an n'an sigiɲɔgɔn Alijeri an ka fɔɲɔgɔnkɔ min n'o ye an ka kɛlɛkɛminɛn dɔ bɔ baara la. Bon o hukumu kɔnɔ an ye jamana bɛɛ bɔra dugu bɛɛ bɔra denmisɛnw bɛɛ bɔra ka na an ka armée malienne jukɔrɔma don dɔ ka na an ka gouvernement jukɔrɔma don dɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Mali ye jamana min ye an tɛ kɛlɛ kɛ ni marifa ye Mali ye jamana min ye an tɛ kɛlɛ kɛ ni nɛnini ye Mali ye jamana min ye an tɛ kɛlɛ kɛ ni dusu ye mais an bɛ kɛlɛ kɛ ni hakili ye k'a ɲini denmisɛnw fɛ cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ka sabali k'i bolo da i dusu kan an ka kɛlɛ an ka kɛ hakilila kɛlɛ ye an kana kɛ dusu kɛlɛ ye. Mali ni Alizeri cɛ balima ni sinjiya de don an y'a faamuya cogo min na drone jigikun tɛ dɔwɛrɛ parce que terroriste minnu tun bɛ rayon na n'u tun bɛ fɛ ka an ka Mali attaquer donc maintenant pour que olu kana se ka neutraliser u y'an ka drone najigi donc an y'a ye k'a fɔ Alijeri bɛ banbagaci ninnu de kɔfɛ k'u soutenir bon an bolo o ye kojugu de ye mɔgɔ si tellement ka kɛ banbagaci ye donc an bɛɛ kan ka jɛ fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ fɛnɛ an b'an ka armée soutenir k'an ka autorité de la transition soutenir u ye décision fɛn fɛn ta u ka communiqué kɔnɔ ani confédération des états du Sahel olu fana déclaration min kɛ k'a yira k'a fɔ an b'o déclaration kɔ. Ne anw maakɔrɔbaw bɛ mun fɔ denmisɛnw ye ni tubabuw mago ma dilan sisan u y'a kɛ terroristu u b'o de caman donc aw bɛ mun kɛ denmisɛnw bɛ mun kɛ u k'a dɔn Mali a bi a sini aw de don minnu bɛ kɛlɛ kɛ olu seko y'o ye dɛ o de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye mais Bamako yan ani Mali fan tɔw n'aw ma wuli k'aw jɔ k'a kɛ comme Mali ye fila de ye minnu bɛ kɛlɛ la ani tɔw olu bɛ wusanbayi la o tɛ dɛ donc jeunes Mali b'a aw bolo Afrique b'aw bolo. Mali denmisɛnw ka jɛrɛjɛkuluba ni o ye CNJ ale ɲɛmaa ka kumaw kɔnɔ a kɛlen kɔ ka nin waleya in kɔn a y'a jira k'a fɔ nin ye waleya min ni kɛli man kan o de kama CNJ ɲɛmaa ye wele kɛ ka ɲɛsin Mali den bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnena denmisɛnw bɛɛ ka wuli k'u jɔ ka jamana ɲɛmaaw kɔkɔrɔma don. Ko min kɛra anw na bi depuis a kɛra maliyɛn si ma se ka sunɔgɔ ka d'a kan fɛn mun kɛra an na an ma sigi n'a ye an bɛ se k'a miiri waati bɛɛ la ko maa bɛɛ bɛ se ka nin kɛ an na fo an sigiɲɔgɔn autorité alizeriɲɛnw u ye min k'an na bi a dusu kasalen don k'a yir'u la k'a fɔ waati tɛmɛra Mali donna Alizeri ye jigiya ye o jigiya kama bi ni kuma kan ka kɛ cogo si la an bɛ diɲɛ yɛlɛkɛ naani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele k'a yir'u la k'a fɔ bi binganni min kɛra an ka jamana kan a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa an minnu ye société civile ye
amune population en tant sigi ka mbolo sigi ga an sigi ambolo sigi ambe wuli amanga autorité ko amu deme wala sa am siga anga jamana sécuriser chogo muna anga jamana sécuriser li ana souveraineté o te négocier massif ni wuli ka jɔ min ni a kɛra Bamako ya bi o ɲɔgɔnna kɛra Mali fan caman fɛ malidenw fɛ min ni a kun ye ka nin waleya in kɔn ani k'a jira fana k'a fɔ ko jamana den kelenkelenna bɛɛ bɛ jamana ɲɛmaw kɔ. Segukaw fɛ yen sibiri ninnu bɔra ni ka caya su fɛ ka to ka dusumakasa ni ka taa yira ka sanga Alizerikaw u ye dankari min kɛ Mali fintigilakaw ka baara la o ja o filɛ nin ka bɔ Segu. Ni y'a ye an ka so bila kana ya baara min n'a bolo d'an bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnma Alizeri a n'a ɲɔgɔndanw ka fara Faransi kan u b'a fɛ an ka jamana kɛ cogo min na an wuli bɛ kala kana jira Daliba masa de la k'a yira Segu sifuw la k'a jira Segu sijɛw la k'a fɔ u ka dugawu kɛ ŋaniya min bɛ Alizeri kɔnɔ a n'a nɔfɛ jamanaw Ala k'u ŋaniya Segu ma an Segu ye o de tile na su in na k'a kɛ su in na ka sɔgɔmada bɔ a la ka wulafɛla bɔ a la ka kɛ su in na Segu sajiw gulo ni Segu sajiw de bolo u y'a kɛ ka da commune na u yɛrɛ de b'a dɔn n'Ala sɔnna a ma Segu wuli k'i jɔ nin ko in na Mali a tɛ jɔ juguw bolo n'Ala sɔnna a ma. Ko kɔnɔna an wulila su in na gɛlɛya min b'an na k'a jira Dali masa la an bɛ fɛ k'a wuli wa Ala e de ye se o kumana an bɔra Ala a wuli o y'an wuli kun ye o bɔlen kɔfɛ a la an bɛ ka pa jumɛn ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ɲɛmɔgɔw an b'a ɲini a fɛ a ye dusu min ta ka na jamana in jɔli kama an b'a ɲini a fɛ a ye fasodenya min ta ka na jamana in jɔli kama an b'a ɲini a fɛ a ye halalaya min ta ka na jamana in jɔli kama a ye ɲɔgɔn minɛ a kana ɲɔgɔn bila hali ni kuru tira a la a bɛ fɛ kuma ye nin Ala ka bɛɛ tun bɛ se k'i sigiyɔrɔ la i n'a fɔ a nana na cogoya min na Alizeri jɔyɔrɔ min na vraiment an bɛ ja Alizeri ma an t'a tɔɲɔre bi an t'a tɔɲɔre sini wa an y'a kɔn ka segin k'a kɔn a ye si jamana bɛɛ an y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɔn parce que u bagara anw ma wa an t'a yafa o ye na Ala kana yafa. Jamana a bɛ jɔ anw musow de jamana n'a cira a bɛ ci anw musow de anw bɛ Segu yan an bɛ diɲɛ kɔnɔ yan an bɛ Mali kɔnɔ yan bi an bɛ daga sunɔgɔ la dɔ de bɛ an ni saya cɛ tiɲɛ don ni Ala ka waati seri ma i bɛ sa mɛ k'a dɔn ko ni saga ti jɔ saya ɲɛma cɛ bɛɛ tɛ se k'a kɛ wolomuso bɛ den tɛ se k'a kɛ ne min jɔlen su min donna kunun ne den su don sɔrɔsi de don a yɛrɛla min kan o bɛ sen na ko ale bɛ ko sɔrɔsiw tɛ fɛn na n'i dalen so kɔnɔ ko sen di basakɛlɛ la ani tasuma ma yɛlɛ ka bugu la o tuma muso an b'an k'an sigi tuguni an b'an k'an sigi ka jamana in lajɛ muso an ka wuli an jɔyɔrɔba de bɛ jamana jɔ la anw jamanaden kelen o kelen fanga mago b'an bɛɛ lajɛlen na. Jamana in a finitigiw bɛɛ fan o fan fɛ an b'o kɔ su an b'o kɔ tile Alizeri ye min kɛ an ma bɛn an ma. An b'a bɛn an ma fiyewu. An balimaw an cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansigikɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media a ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka sini jira an na don kibaru kɛnɛ kan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.